aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan ka foli lase maliden kelen kelen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye octobre kalo tile 22 a don kibaru a waati sera an b'a ladonna k'a fɔ Mali fintigilakaw ka kunnafoni diso ɲɛmaso DIRPA kalo kalo ale bɛ lase kɛ lase min bɛ tali kɛ kunnafonibaw la Mali alisilamɛw ka tɔnba ani ka fara Mali imamu ka tɔnba kan jumadon ninnu ye kunnafoni kɛ kunnafoni min n'u bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen wele ka taa bɛn ani keleya ani duwawu ma ka ɲɛsin jamana in ma kunnafoni min na ɲɛfɔli kɛ a la ka sanga ni gɛlɛya bɛ an ka jamana in da la min ye Mali minisiri min ka ca ɲɛsinnen bɛ funakɛnakaw ka ko ma Abdul Kasim Fɔnba ale ni denmisɛnw bɛ barolasigi la kunnafoni min na ɲɛfɔli kɛ a la ninnu de ye kunnafoni ye minnu bɛna lase balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ aw bisimila Kanta Media kan Agence Kuba Voyage alisalamɛw hiji ni umura baaraw daminɛna ka ban Agence Kuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko a nisɔndiyalen a bɛ silamɛ cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2026 umura ani hiji tɔgɔsɛbɛ baaraw fana daminɛna olu fɛ yen ka ban ka sanga o ma Kuba Voyage bɛ umura kɔnfa kelen bɔya kalo kalo ka kunda Saudiya jamana kan o de kumu kɔnɔna na maa min y'a kanu k'a fɔ k'i ka taa umura la walima ka taa hiji la wali i y'a kanu ka i ka mɔgɔden bila ka taa umura la walima ka taa hiji la Kuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ko ka aw ladɔnniya k'a fɔ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka ban o baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman kama n'aw b'a fɛ ka hiji ni umura kɛ ni a dɔnbaganaw ye a ye Kuba Voyage sɛgɛrɛ aw ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye aw ka siyɔrɔ ko n'a ka dumuni ko Kuba Voyage bɛna taa aw bila hôtel luxuw de kɔnɔna na Maka ani Madina wa fɛn min ye aw ka déplacement ye ka taa a ɲɛda lahɔrɔma yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan a bɛna o kɛ kari climatiselenw kɔnɔ nin ye confort dan ye Agence Kuba Voyage aw ka dɔn k'a fɔ kabi a mana tɔgɔ sɛbɛn olu fɛ yen ka ban clés be a jalama ani a kumakalama ka fara gafew ka hiji ni umura bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔmɛ min kɔnɔ o b'aw dɛmɛ k'a ka hiji a n'a ka umura baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn sani a waati cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Mali hijidenw ka complet kelen o bɛ sɔrɔ ka da u kan wa n'i tɔgɔ sɛbɛn ka ban dɔrɔn Agence Kuba Voyage la u bɛ tirage tigɛ kelen d'i ma ni tirage kɛla ni maa min gɛrɛsɛgɛ i fara ci e bɛ maa kelen fara i yɛrɛ kan ka taa hiji fufalaki Agence Kuba Voyage fɛ o tirage ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ avril kalo tile 28 san 2026 a bɛ kɛ centre islamique la Amdalaikaw fɛ Bamakɔ o tuma na walisa k'u lasɔrɔ a ye wuli ka taa u jabala bala u filɛ nin ye Bamakɔ kura avenue Mamadou Konate place OMVS n'o bɛɛ janyana aw ma a y'a to aw sigiyɔrɔ la k'u wele u ka nɛgɛjuru sira kan o de ye 20 22 19 06 wali 71 24 24 24 wali 64 56 56 56 wali 76 48 41 93 an b'a ladonna k'a fɔ Mali finitigilaw ka kunnafoni disoba DIRPA kalo kalo ale bɛ kunnafoni di kɛ ni kunnafoni dilaw ye kunnafoni di min bɛ tali kɛ u ka baaraw olu kɛcogo la bi an y'a kanu k'a lase aw ma finitigilakaw u bɛ baaraba minnu kɛ DIRPA a ɲɛmɔgɔ Sulemani Danbɛlɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw na ani ka taa fara bamanciwale min an ka jamana in kan a kumana ninnu bɛɛ lajɛlen kan sera min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin ye ka taa ni ka segin kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ. Moi, je pense que dîner kele maso mau. Mais familiali kelen k'a fɔ mɔgɔ de b'u u kɔkɔrɔ mun bɛ k'a fɔ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ. Mais à chaque fois n'u ye taabolo yɛlɛma aw ka finitigilakaw fana b'u ka taabolo yɛlɛma k'u ada u bɛ se k'a kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila. Mais ça va nani continuellement tu sais k'a kɛ parce que a bɛ komi ni jakuma ni ɲinɛ olu bɛ ɲɔgɔn bɛlɛ la a ma nɔgɔn mais n'an bɛ taa an bɛ se jateminɛ kɛla k'a fɔ ko mun de b'u kɔnɔ u ka waleya yɛrɛ u b'a fɛ ka yiran de don jamanadenw kun na u b'a fɛ ka siranya de don jamanadenw kun na pour que olu bɛ se k'u ka objectifs atteindre cogo min na. Mais an b'a f'u ɲɛna ko maliyɛnw ma siran maliyɛnw ma deli ka siran maliyɛnw tɛ siran bi maliyɛnw tɛ siran sini n'an ko an bɛ hakilimajigi kɛ a jirala k'a fɔ MINUSMA tun bɛ pratiquement an ka localité an ka sigida caman na tuma min na
anga jamana ɲɛmɔgɔw ko MINUSMA ka taa sɔni MINUSMA ka taa u ko fɔlɔ Barkani ka taa mɔgɔw wulila u yiran u ko ni Barkani tala an ka dugu bɛ bin MINUSMA nana taa u ko MINUSMA mana taa an ka dugu bɛ bin dugu ma bin bɛɛ ko an tɛ se ka se Kidal Maliyɛn caman ko an tɛ se ka se Kidal diɲɛ mɔgɔw bɛɛ ko k'an tɛ se ka se Kidal mais an ye Kidal minɛ donc o yiran mun tun bɛ jamanadenw kun na o tun ye kunu ye mais an y'a jira k'a fɔ bi bi in na a ka finitigilakaw u bɛ ka baara mun kɛ su ni tile baaraba de don parce que n'i ye jamana in lajɛ a ka bon ne y'o de fɔ n ka tubabukan na hali ni kilomètre kelen kelen n'i ye an ka finitigilakaw jɔ ye tant que au sein de la population mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ka ninnu dɛmɛ n'u ye bagan gɛnna ye tile fɛ su fɛ o ye terroriste ye a tɛ se ka ɲɛnabɔ an b'a fɔ de ma guerre asymétrique n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na on est dans un contexte de guerre asymétrique où on ne sait pas qui est qui donc ça rend ce combat là difficile o hokumu kɔnɔna na Barkani ta la MINUSMA ta la Kidal minɛna a ka finitigilakaw bolo yiran tun bɛ minnu dusukun na o da la bi bi in na an ye jatigɛwale ɲɛmɔgɔ caman an y'u daraki k'o fara u ka kɛlɛkɛdenw kan kuma dɔw la an yɛrɛ bɛ siran mun kɛla an kana a nombre fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que i b'u daraki cogo min na u bɛ na ten jateminɛ kɛla k'a fɔ jatigɛwale ninnu na maliyɛnw dɔrɔn tɛ o jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a la su ni tile u bɛ minɛ su ni tile u bɛ daraki mais a bɛ kɛ ko u bɛ bɔ dingɛ de kɔnɔ ka na mais o fɛnɛ na an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la n'Ala sɔnn'a ma u bɛ bɔ dingɛ mun da la an b'o dingɛ datugu inchallah donc hakilina jiginna fɛnɛ hakili b'a la juillet kalo tile fɔlɔ jatigɛwale mɔgɔ ninnu wulila ka an ka caserne 7 de attaquer à la fin n'an b'a fɔ attaque simultanée et coordonnée mais an y'u daraki donc o b'a jira k'a fɔ aw ka finitigilakaw a' ye da u la comme n y'a fɔ cogo min na don o don tɛ banni cɛ ye mais à chaque fois n'u y'u ka stratégie changer an fana b'an changer an ta changer an b'u daraki ko bɛ don bɛɛ tɛ se ka kɛ alihamudulilayi ye o il faut que maliyɛnw k'o de faamu o de y'a to an b'a fɔ surasi kelen mana bin bi a bɛ komi maliyɛn kelen kelenna bɛɛ de binna an k'o de bila an kun na parce que surasi ninnu an denw de don an balimaw don an cɛw don an faw don donc fɛn fɛn man'u sɔrɔ bɛ a bɛ komi o ye maliyɛn denw sɔrɔ o hukumu kɔnɔna de la ɲinɛ 2025 la an ka finitigilakaw u y'u ka taabolow yɛlɛma komi n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ni terrorisiw y'u ka taabolo yɛlɛma an fana b'an ka taabolo yɛlɛma ou bien an yɛrɛ bɛ taabolo yɛlɛma u ɲɛ o de y'a to salon aw tun b'a mɛn ko opération Maliko mais bi bi in na an bɛ opération dugukoloko la. Mali alisilamɛw ka tɔnba o conseil islamique ka fara Mali imamu ka tɔnba kan limama ninnu ye kunnafoni kɛ juma don kunnafoni min ni a bɛ tali kɛ bɛn ɲɔgɔn minɛ ani dugawu don ka ɲɛsin jamana in ma jamana in bɛ dakun min na an bɛ se ka bɔ a la cogo min na a kuma ninnu lasera an karamɔgɔ docteur imam Usman Sola fɛ o seereyaw olu filɛ nin ye. A ma dogo maa si la k'a fɔ ko an ka ba Maliba in a bɛ degun kɔnɔna na kabini wagati jan degun mun n'o kɛlen don k'a bila lɔnbolanba la degun mun n'a kɛra sababu ye ka basigibaliya lana jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔw lase jamanadenw ma ka tɔɔrɔ lase jamana yɛrɛ ma wa degun don mun b'a la ka jiri a lahalayaw b'a la ka yɛlɛma don o don an bɛ Ala deli
ala ka kɛ an tangabaga ni an dɛmɛbaga ye ka baara kɛ ni alisilamɛ diinɛ ka taabolo ye o bɛ fɛn minnu ɲini an bolo ala ka ciden kisi ani nɛɛma bɛ a ye ni lahalaya ɲɔgɔnnaw kɔnɔna na a ye baara minnu ɲɔgɔn kɛ ani jamana yɛrɛ lahalaya jateminɛ kɔfɛ silamɛw ka kelenya tɔnba mun bɛ yen n'o de ye tɔn bɛɛ lajɛlen ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye o conseil islamique ye ale ni alimamiw ka tɔnba n'o ye limama ye o jɛna ka o bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ in na o bɛnna fɛn dɔ kan o ka kan ka mun waleya mun bɛ se ka kɛ bɔda ye an bolo nin degun in kɔnɔna la k'a to jamana ka lafiya o la bi jumadonba in na o bɔra ni bɛnkan dɔ ye ko k'a ɲɛsin mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma bɛnkan fɔlɔ ye mun ye k'o bɛ mali jamanaden bɛɛ lajɛlen wele ka taa sabali ma ani yafa ɲɔgɔn ma ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ ani ka an yɛrɛ kalifa don Alahu Taala la ka an ɲɛsin ala ma k'an jigi sɛmɛ ala bɛnkan filanan ko b'a ɲini mali alimami bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa mun bɛ mɔgɔ la seli kɛ mali kɔnɔna la misiri dɔ kɔnɔ zawiya dɔ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ mun b'a la ko seli yɔrɔ don ne alimami bɛ yen n'a bɛ jɔ mɔgɔw ɲɛma k'o la seli o b'a ɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ka duwawu kunutu kɛ duwawu kunutu o kɛli sabatila ka fɔ ala kɛra yɔrɔ kisi ani nɛɛma bɛ a ye ne degun ye silamɛw sɔrɔ a tun bɛ kunutu kɛ k'a ɲini alimamiw bɛɛ ka kunutu o ka misiri la jamana ka basigi la ani jarabi mun bɛ an kan degun mun bɛ an kan degun in ka se ka wuli cogoya mun na mun ye o kunutu kɛli ye k'a kɛ fajiri seli la i kɛlen kɔ ka kibiri minɛ kɛ jɔko laban na yanni i ka taga penturu la ka kunutu kɛ o wagati la ni mun ye o ta o ye kɛcogo dɔ ye ni mun yɛrɛ fana dun b'a kɛ bange seliw bɛɛ la fitiri ani safo ani fajiri o fana ye kɛcogo dɔ ye mun sabatila ka fɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ ni mun yɛrɛ fana dun b'a kɛ seli wagati duuru in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fana ye kɛcogo dɔ ye mun sabatila ka fɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ dɔnnikɛla si ma fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ ko ne degun ye silamɛw sɔrɔ ko kunutu ka kan ka kɛ dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna o kan nka ni lahalaya minnu filɛ nin ye de o ka kumakanw ye a kɛcogo la o la ni mun ye dɔ ta ninnu cɛla k'o kɛ baasi t'o la nka an tɛ fɛ fewu misiri ka sɔrɔ yen mali kɔnɔ alimami ka sɔrɔ yen mali kɔnɔ ko mun tɛ kunutu kɛ a ka seliw kɔnɔna la ka d'a kan n'i y'a mɛn ko i bɛ diinɛ ko baara ka ɲɛ jamana kɔnɔ a ka sɔrɔ basigi de bɛ yen lafiya de bɛ yen silamɛya de fɔlɔ hamina ni basigi ye silamɛya de fɔlɔ hamina ni lafiya ye ka kɔn diinɛ bɛɛ lajɛlen ye o de kama an ka an jɔyɔrɔ fa nin yɔrɔ in na o la o kunutu mun fɔlen filɛ nin ye k'a daminɛ bi jumadon na mun nugu bɛnna arabi awali kalo arabi sani kalo tile 23 ma ala kɛra ka hijira san 1447 n'o ye ɔktɔburu kalo tile 17 ye san 2025 k'a daminɛ o don in na fo ka taa se wagati ma degun bɛ wuli wagati mun na n'o fana bɛna kɛ a dama kibaruya ye k'o di jama ma nin ye bɛnkan ni cikan filanan ye a sabanan ye mun ye
a ɲininen don alimamiw bɛɛ lajɛlen fɛ juma nata ani juma wɛrɛ minnu bɛ da o kan u ka kumakanw ta u ka khutbaw kɔnɔna na ka walandaw ta u ka khutbaw kɔnɔna la i n'a fɔ a ɲininen don wajulikɛlaw yɛrɛ fana fɛ o cogoya kelen na ka kumakanw ta ka walandaw ta mun bɛ kuma basigi kan mun bɛ kuma jamanadenw ka kɛnɛya kan mun bɛ kuma jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ kan mun bɛ kuma jamanadenw ka yɛrɛ kalifa kan Alahu Taala la mun bɛ kuma denw wuli kan ka bɔ jamana in kan o la ni Alahu Taala sɔnn'a ma limamu min alimamiw ka tɔnba ye o bɛna khutba in labɛn k'a cɛri ka taga di alimamiw bɛɛ lajɛlen ma walasa baara ka kɛ ni a ye kuma kuncɛli la an bɛ Alahu Taala deli ni a tɔgɔ sanumanw ye a n'a mankutu kɔrɔtalenw ye balaw mun bɛ an kan fitinɛ mun bɛ an kan Ala k'a wuli ka bɔ an kan a dogolen n'a bangelen Ala k'a wuli ka bɔ an kan basigi ani hakilisigi Ala k'o sɛbɛn an fasoba in ye o kɛli man gɛlɛn Alahu Taala bolo Ala de ye o ko kɛbaga ɲuman ye kisi ani nɛɛma an b'o ɲini ka kɛ Ala ka cidenw na fisamanci kan a n'a ka sodenw a n'a ka sahaba sɔlimaw ani mɔgɔ min mana tugu o la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka se lahara jɔ don ma nin sɛbɛn in bolonɔ bilala a la Arabiu Thani kalo tile 23 kɛra ka hijira san 1447 n'o bɛnna Octobre kalo tile 17 ma san 2025 a bɛ wagatini bɔ Mali denmisɛnw ka minisiri n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ani denmisɛnw bala ka barosigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnna Mali funanŋɛnnakaw u ka jɛkuluba CNZ o ko don ka d'a kan olu bala ka fara essence tigiw kan yasa essence bɛ se ka feere nɔgɔya la cogo min na sogoni kɔ u ye sigi min kɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba a ye min sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ kan ye olu dɔw filɛ nin kuma min don kuma gɛlɛn tɛ koyi nale siɲɛ fɔlɔ la nale bi bilala ci de la ka na aw fo nana foli de la fɔlɔ parce que gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ o nana an ka jamana sɛgɛrɛ parce que mɔgɔ damadamani dɔw bɛ yen nɔ u ka laɲini ye ka se ka gɛlɛya lasigi jamanadenw kan donc o waati selen sisan an donna carburant ko la mais o y'a daminɛ ni fɛn caman wɛrɛ ye wa an b'a dɔn hali ni nin tɛmɛna fɛn wɛrɛw bɛna daminɛ donc cɛsiri de bɛ yen kuma bɛɛ n'a fɔra ko ni problème nana se an ma jeunes bɔra k'u cɛsiri ka taa u yɛrɛ station na ka mɔgɔw hakili sigi k'u fara ɲɔgɔn kan ka f'u ye k'u hakili sigi ko carburant pénurie tɛ yen ka essayer k'u bilasira k'u organiser donc an nan'o de foli la fɔlɔ k'a fɔ ko a b'o cɛsiri mun na a diyara ɲɛmɔgɔ ye a diyara bɛɛ lajɛlen ye a diyara gouvernement ye ka u foli fɔ aw ye fɔlɔ u cɛsiri la a ka continuer o fɛ parce que bi jamana bɛ position mun na parce que an yɛrɛ ye sira minnu ta k'an ka ɲɛmɔgɔ y'o bila an ka sira kan o ni AES président bɛɛ lajɛlen a ma diya bɛɛ ye donc a kɛra cogo min na kɛlɛ mun don a kɛlɛ dan tɛna dan nin ma nin solution ye nin bɛna sɔrɔ a tɛ mɛn mais ni nin bɔra yen dɔwɛrɛw bɛ nale dɛ c'est pour k'a fɔ a ye don dɔ la président bɔlen mission na a ko a ka discours la ko kɛlɛ mun don k'a tɛ ban dɛ an b'a la de kuda ye toujours forme kura de bɛ bɔ a la parce que diɲɛ yɛrɛ taabolo kɛra ten de an cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna ɲɛmaaso fɛ k'a lase balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ Kanta Media ale jasiraw kan k'aw ɲɛnafɛ diya in a k'a cari kosɛbɛ n'o de ka partager wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu